Sama mone bi million joro na ko nu hamina ko do wode la sama mone ma fen fara ka wari cili musaka ka wa aka no ni mali wari ci siro be amada o made sama mone bi do fara o de kuna wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima o pe bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la ka sani were ke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ka to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossiers liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali.
aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ bangamara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ bagamara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye ntɛnɛ ye février kalo tile 2 san 2026 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na an bɛna n'an da don min ye wolomasiri taba ye wulikajɔ min kɛ Menakakaw fɛ yen minɛn minnu nana min ye Sadio Kamara ale ka taama ka taa Moti marabolo kɔnɔna na armée kɛlɛkɛcɛw minnu bɛ ka kalan kɛ n'u tilara kalan na olu ka jɔnjɔn minnu dir'u ma fo ka taa se nin waati na minɛn minnu donna Bamako ale yɛrɛ kɔnɔna na ɲɔgɔndan kalan min bɛ kɛ yaasa ka se ka don faso ka baara la o baaraw olu daminɛna sibiri tɛmɛnen yɔrɔ 8 talen don Mali kɔnɔ min ye ɲɔgɔndan in ale bɛ se ka kɛ cogo min na o baara min kɛra Bamako yan an n'an da don o la n'an bɔra yen sa min ye seko ni dɔnko ye ministre Mamu Dafɛ ale ye kimɛli kɛ ka kɛ ni sarango ye baaraba minnu kɛra a bolo bulonba a taari ɲɛ da o kan dɔngɔnɔw olu tɔgɔla don sigira kɛrɛnkɛrɛnnenya Motikaw fɛ yen barima bokumu kɔnɔna na min ye dɔngɔnɔ denmisɛnninw ye olu bila fila de bɛ la bi an bɛna na jɛmukan kura dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi an ka jɛmukan kɔnɔna na n'o ye ka kuma di denmisɛnninw ma denmisɛnnin minnu bɛ yen bi n'olu ye CNJ bolofaraw ye marabolo kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na maa min bɛna n'a datigɛ o ye narakaw ye seko ni dɔnko n'o bɔra ye farikolo ɲɛnajɛ fala ye i y'a fɔ cogo min jeliba ma bi don hali bi dɛ
fu ani fu ni isma kɛra Bamakɔ yan e ko joliba ni yɔrɔ tɛna dɔgɔya ko in na kosɛbɛ parce que a tɔ ma to tile 2 ye kuru kelen de b'ale bolo min bɛ ɲɛfɛ kuru 10 b'o bolo min dar'o kan kuru 6 b'o bolo Stade Malien ale kɔni y'a ka kulu ɲɛmaa ye Fala ye ale ni a ka kuru 9 8 tɛ kuru 8 de b'a bolo sisan parce que kunu a ye 2 ni 2 de kɛ Petro maaw fɛ yen an na tila k'an da don la Magu ne o ye Moktar Usman Si furumuso ye Fala ye Fédération Malienne de Taekwondo ale bilara o ɲɛma ni Ala sɔnna a ma min kɛra o kɛnɛ kan an n'aw da aw tulo kan a bɛ se ka faamuyali k'a la cogo min nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na ka kɛɲɛ ni ntɛnɛn ye n'o ye février kalo tile 2 ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw bisimila Jani ale ka kunnafoniw kɛnɛ kan. bɛɛ lajɛlen folen kɔfɛ bi sɔgɔmada in na an bɛ taa Menaka wolomasiri tabaw Bamanjɔ ni ɲɔgɔnwale kɛba jugumanba mun bɛ n'a bɛ fɔ ma Daesh maa 40 u ye olu bɔnɛ k'olu bila ka taa min ye général de corps de Sadio Kamara ka kuma na repos éternel la Menaka cɛncɛnfuga kɛlɛ min y'an ka wolomasiri tabaw ni AES taw ye k'u bɛ ka para ɲɛ kelen kɛ min ye Musa Ag Atayɛri ye Musa Ag Ashratumani ye ni ale yɛrɛ CNT maa ye a ye fasiri kɛ k'a ci an ma Fala ye kɛlɛ in kɛra cogo di min ye AES cɛdenw ye u taalen no bi ka t'u min ye u dagayɔrɔ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ni Niger ale dancɛ kɔnɔna na kabini janvier kalo tile 25 munumunu salo bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u y'u bɔlɔw turu yaasa cogo min na maaw n'u bolo minɛw bɛ se ka lakana Menaka ale ni Niger dancɛ la cogo min na hukumu kelen kɔnɔna na pankuru ka munumunu salo senfɛ Fala ye sɔmi de nana k'a ma sa k'a ye k'a fɔ dugu dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Akabar in kɔnɔna na Fala ye min ye Bamanjɔ ni ɲɔgɔnwale kɛbaw ye u ka munumunu salo ni u dagayɔrɔ bɛ yen armée janvier kalo tile 31 an'u ye masara ka sɔ kɛ taa la ko ye Fala ye a fɛn tununnen bɛɛ lajɛlen tɛ se ka ye min ye Bamanjɔ ni ɲɔgɔnwale kɛbaw n'a bɛ fɔ ma ko Daesh Fala ye u ye 5 don fiɲɛ na k'u yɛrɛ ɲini u bolilen kɔfɛ ja min ye armée ka minɛnw ye wolomasiri taba minnu sigilen don AES gun ka bi u bɛ k'u jateminɛ k'u nɔbɔ n'u ka subahana mansiw ye yaasa se ka u taa yɔrɔw bɛɛ lajɛlen dɔn o wulikajɔ de senfɛ sa a taara ye k'a fɔ ko min ye Akabarikaw fɛ yen u ye dogo wɛrɛ sɔrɔ yen o la armée ale ye susuli ta ka ɲɛsin ma ni pankuru ye maa mun kun bɛ moto ka sa 10 ɲɔgɔn na a dɔgɔyalen Musa Aga Ashratumani ka kuma na o de fatura o senfɛ nka a bɛ taa se maa 20 ɲɔgɔn ma min ye Bamanjɔ ni ɲɔgɔnwale kɛbaw ye wa moto minnu tun b'u bolo o tɛ se ka mago ɲɛ tuguni o don kelen hukumu kɔnɔna na dɔw fana kun kɛlen don ka katakatanin 2 fa tewu taji la k'u bɛna na u dɛmɛ n'o ye o katakatanin wo a bolibaw wo minnu tun b'a sira kan n'olu kan ka u dɛmɛ ka taa n'a ye o armée ka pankuru ye olu fana bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu o minɛnw tiɲɛnen min ye miniti 30 o kɔfɛ armée ale ye nɔnfɔn bɔ tuguni ka taa ye k'a fɔ halisa maa minnu kun sigilen don ka taji kɔnɔ u bɛ ka jan labɛn yaasa ka armée yɛrɛ bali a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw la u ni armée karilen ɲɔgɔn na maa 15 wɛrɛ buruna o kɛnɛ kan ka fara kɔrɔlen kan sabula a yira k'a fɔ min ye sɔrɔdasiw ye olu bugulen don duguma cogo min ye pankurutigiw ye o fana bɛ kibaruya d'u ma ten Menaka marabolo la alamisadon kɛlɛ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye maa kofɔlen ninnu ye u ka minɛnw nana ban taji t'u bolo boliyɔrɔ t'u la waati min na u y'u senfa k'u b'u kunda Niger kan o y'a sɔrɔ min ye AES wolomasiri tabaw olu dafalen bɛ u ɲɛ ye u kun bɔ an'u k'u bɛɛ lajɛlen ɲɔɲɔ si ma kɔrɔ ani si ye o de senfɛ sa u ka kɛlɛbolo ɲɛma minnu tun bɛ yen maa minnu bɛ ko ninnu sigi sen kelen kan olu caman binna alamisadon kɛlɛ ka kɔn min ye nin kalo in tile 31 ye o y'a sɔrɔ kilomɛtiri 50 min ye Menaka masuruna na an ka wolomasiri tabaw ni AES taw faralen ɲɔgɔn kan Fala ye u ye wulikajɔ kɛ pankuru kɛlen don k'u dɛmɛ
bamanchole ni wale ke ba fe kumbe sa no be munumunu salula daisi tola ka bela jile nobo usigoro nu dagaro kata usorofu dagaro la minye goniye ka jiguka dugu mimbe na be fo masa ko intagabat o koroyan fanfe kata se inaka dewan fana o fana fanfela fe armée ayu bla jaguya bolla ku sigoro bela jile bla peu u ka mina munu be barake na ye nu ga mobli munu be batiru mi chargeru ni portable na mina to ye utara ka bela jile to wuli ga jo ingele ko fe u ka mamunu fana be o fana kenyaka fe ulu ya la yesa ku be janda armée ye falai ja armée na bo ulu de ko fe sa ka balaga chu ko ke ola mi ye chere munu tume ku nyeshi kulu ko na ima ulu se ka tanya tuko mina china fadmata o hukumu kon o marabulu kon nana uyere nana ka fo atetiga atetugu falai uye mina wo minye moto wo marafa wo abela jelen blala jalamugu ni sendege fo minye Mauritanie fanfela la o ya soro fana chere munu fana be munu salula ikwara jurulu ma falai ulu fana ugoshiga yelenu ye minye bamanchwani nga wale keba daisi togala Musa aga shratuman nga kumana falai ma binani nyana ode binani wale anu senfe uni armée ale ni wulu masiri tabaw karle nyana minye ma mafalemba kele Musa ko ale to togodo o koni ye kele bolo mpela jile fere menaka marabulu la ale tumo bela jile kuna wa minye ni semin sorale fleni ye minye armée kan yelali min sorale fleni ye Musa ga sratman ko wa ko bi do bi jo ngota bi ke misube bo be bo wa minye menaka na marabulu na tengu dugu na bulu mada dugu bela jile ye minye manivu nu bulu mina unye uluga taninga sego kundamne na ngani mina na belebele faraka bi dogojo ga sega ke kumate sungalo masuna min fleni ye ma chama ma wonye mina o be ka wuli ko lu nyini o kumun kele kono na mi armée re bataki bo falai ko minye aka barka o fe minye Malini Niger dancela wolu masri tawa wuli ga joga ni janvier kalo tlebi sabani kele ayato bamanchole ngo wale ke ba mun be no agency ka chama da walo ka flengolo nchi wuli ga joyi ngoni sira saka minye kun folola moto tigi ma muga kulu bola jelen bona onuna katakata ni min tume ni taji tuma kono ko fana da walo ko flengolo nchi o bela jele ko fe tuni armée ale sega sega ka wo chawlaje minami meni ma ko folo nunu mulo ka ti tega da bela jelenga mamunun tume sa nulu kumbulla kalo tle mugani kononton o kelenye utarulu fana dene farale soro nyanga taji ko kubna na o mono bo aniga sega lega minan soro tugo mina armée ye ulu fana bela jelembo barala o de senfe sa kibareo ya yira ka fo minye sega lu ni nu bela jelen kofe jajebino bela jelen kele ma mafale mimbe noye Abu Algabas Ishamailiye ale koni fatura janvier kalo tle muga ani kononton woni armée ga kelela intagabata kaufe minye menaka ale koran fanfe armée ale wuli ga jola ali bi yoroina sabula ma ko fole falai akai ma chaman fade abi mine ki da ki joga juru siri nyana ki kamugu chila kayo ke ma chaman la miye Abu Algabas Ishamaliye ka kunyini no yoro chamana ni wati labayna minye menaka kaw kelenga ni kiwaru ya me a ka jaru yo kosebe bibi na armée be ka fo ka tanu wuli ga joni chesri ani baraka chugo nyumana kerengre ni ala minye ni yoro ina falai somare na amsaka minfo menaka chenje fuga kelela Malini Niger dancela akabat kaufe odeni anga nyonde ibe wari ci na dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinamo sungalo e kungolo ati dugu wari ko odima fo dugu andugu dum warata de o ko ni kuma tala sa e kasama moneto yi i yere ta sita sidi kan numero flani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi ngonga
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Falaye kunungo k'a fɔ min ye sibiri don an ka sofɛriw y'an wele Falaye Kayi ani Diboli anw ye min faamu ɲɛmaw ka fɛɛrɛ kura tigɛ sira in na Falaye u ka wulikajɔ ni cɛsiri u ka dɔ fara a kan hali bi Diboli ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ waleya min kɛra ye an tɛna se ka caman fɔ a la fɔlɔ sabula sɛgɛsɛgɛliw ni wulikajɔw bɛ sen na nka ka kɛ ni sofɛriw kɔni ka laseli ye a n'an ye min sɔrɔ kɛnɛ kan ye wolomasiri tabaw k'a lajɛ u ka dɔ fara u ka maaw kan u ka wulikajɔ kurakuraya yɔrɔ in u k'a sɛgɛsɛgɛ hali bi yaasa maaw n'u bolominɛw ka taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Bamakɔ ya Falaye minɛnkuraw olu kunbɛnra n ye nin kalo in tile 31 su ye k'a dugu jɛ tile fɔlɔ la n'o bɛnna kunungo ma Bamakɔkaw bɔra kosɛbɛ Katikaw ani maa minnu bɛ yen kabini Kuremale kɔnɔna na Falaye ka na se Tabu ma min ye Kalasa Sibi Narena olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Falaye maaw bɔra ka pankuru minɛn ninnu k'olu natɔ la fo ka na se Woyowoyanko yɔrɔ la ka tɛmɛ o fɛ ka na taa min ye Place de l'Indépendance la ka tuuru cɛ ka yɛlɛ ka taa min ye Katikaw olu fɛ Falaye bɛɛ lajɛlen y'i ka nisɔndiya jira nin minɛn ninnu yeli la maaw ye foli tanu kɛ ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma armée k'a ka dɔ fara a ka cɛsiri ni a ka timinandiya kan hali bi caman ko minɛn ninnu kɔni tiɲɛ yɛrɛ la hali ni maa ye i b'a dɔn k'a fɔ ko nin sen ta ye mɔbiliw ye ale ni minɛnw ye minnu bɛ se ka baara kɛ cɛncɛnw ale ni bɔgɔw ni faraw olu camancɛ la nisɔndiya barika bonyana kosɛbɛ Kati kɔnɔna na Falaye minɛnw ta yɔrɔ ko sa a tɔ tora o ye sabula a yera k'a fɔ ni minɛn ninnu nana tan u bɛ tila ka bila ka taa kɛlɛdagaw la baara minnu bɛ ka se ka kɛ u ka se ka kɛ n'u ye kun fɔlɔ minnu kun nana kalo tɛmɛnen o tun ye jeune mɔgɔw ka minɛnw ye min ye président yɛrɛ ye ale yɛrɛ y'o di jeune mɔgɔw ma u bɛ se ka baara kɛ ni o ye cogo min na hukumu kelen kɔnɔna na min ye minɛndi ye Sadio Kamara n'ale ye wolomasiri tabaw ka ministre ye Falaye juma janvier kalo tile 30 ale tun bɛ Motikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sevare a selen ye a kunbɛnra général de brigade min ye général de brigade Dawuda fɛ n'o ye Moti Dawuda Dambele fɛ n'o ye Moti gouverneur ye ale kɛrɛfɛ sa wolomasiri taba ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen min ye chef d'état-major général de l'armée n'o ye général de division Alu Umar Jara ye général Umar Jara ale tun bɛ yen Alu Boyi n'o ale armée de l'air chef d'état-major ale fana tun bɛ yen min ye finitigi belebeleba bɛɛ lajɛlen u tun bɛ kɛnɛ in kan ye baara in kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sevare base 200 ale kɔnɔna na colonel Ablaye Kulubali ni ale ye théâtre d'opération min ɲɛsinnen don Moti yɛrɛ marabolo kɛlɛdaga kuntigiya ma ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen kan Isa Kansa ye n'o ye Moti yɛrɛmarakafo maire ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Falaye Sadio selen a kɔni ye bonyamasegin kɛ gouverneur ye ka t'o fo k'o waleɲuman dɔn o kɔfɛ sa min ye dugutigilakaw ye a n'olu fana masalala baara ninnu tɔ bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka na kɛ sa Sewarekaw yɛrɛ fɛ yen min ye Akenzi ye k'o ta k'o di wolomasiri tabaw ma baara ni wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min baro kɛlɛtigi y'a sɔrɔ cogo min a fana y'a ta k'a di général min ye Boyi ma n'o ye Boyi Jara ye Alu Boyi Jara ale fana ye minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ sa k'o di a ka cɛdenw ma baara bɛ se ka sangalamati cogo min na Moti marabara kɛlɛkɛcɛw ye kosɛbɛ min ye Sevare ale kan a kɔnɔna na k'a yira sa k'a fɔ ko nin tɛ Sadio Kamara taako fɔlɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye général de corps d'armée ye waati caman Motikaw fɛ yen a bɛ taa ye ka taa min ye kɛlɛkɛcɛw ka t'u lajɛ i n'a fɔ kɛlɛdagatigiw yɛrɛ bɛ a ka cogo min na Surasiw ka kɛlɛkɛ bolofara minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ u ka kunnafonidiko la n'o ye Detia maaw ni Diripa ye Falaye olu ye maaw sɔrɔ maa minnu n'olu ka kalan kuncɛra pewu kalankuncɛ baara hukumu kɔnɔna na sa o lajɛ kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la école de transmission ale ni information min bɛ Kati kɔkɔkaw fɛ plateau la wulikajɔ in a kɛkun tun ye min ye sa denmisɛnnin maa 500 ka se ka olu lajɔ kosɛbɛ Surasiw ka gun kan cogo baara kɛcogo mugu cicogo fo ka taa se kɛlɛ kɛcogo ma yaasa ka kunnafoni di k'i to kɛlɛdaga kɔnɔna na kan ka se ka baara kɛ cogo min na o min ye ale
bolu n'a tɛgɛ bolu ni marifaciw bɛɛ lajɛlen o kalan o de kɛr'u kunna nin y'a siɲɛ filanan ye sa nin baara in ka sigi sen kan ka maaw lajɔ maa minnu ni wolomasiri tabaw mago bɛ se olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafoni gripa fanfɛ sa Usumani Bagayogo ale ye bɛɛ lajɛlen da ale ta kɛra kuru kɛra 19 ye maa min dara don ale ka sa o kɛra min ye soldat de 2e classe Fatou Fane ale kɛra o ye Tande Mungoro ale kɛra sabanan ye ninnu bɛɛ lajɛlen ka jɔnjɔnw dir'u ma kɛnɛ kan ye min ye colonel Ali Togo ni ale yɛrɛ ye commandant ye école in hukumu kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka gun kan fala ye tumutukaw fana fɛ kalanden kuraw bɔra kalanden minnu bɛ sa n'olu ye sɔrɔsiya kalan min kɛ n'a fɔ ma ko BA1 ni BAD o fila bɛɛ lajɛlen muso fila tun bɛ o kalansen in na maa 26 janvier kalo tile 30 sa min ye Cheikh Kanfort Cheikh Sidibe Kayi ale kɔnɔna na Tɔnbukutu kalankuncɛ baara in kɛra yen secteur 3 ɲɛma dugukoloko la sa n'o ye silencieux ye Seydou Basiru Ɲagandu ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye silencieux kɛrɛfɛ sa min ye kɛlɛdagatigi fɛn fɛn bɛ bibi na Tumutu marabolo kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen tun bɛ kalanden 26 in BA1 ni BAD olu kun ye maa 26 ye min ye BAD sa BA1 sa o kun ye maa 80 ye u bɛɛ lajɛlen y'u ka kalankuncɛ sɛbɛnw sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa lajoli muguci min ye magwɛnw ye ka se ka sɔrɔsiya yɛrɛ don u la kosɛbɛ k'u lakunu k'u bila kɛnɛ la o baara o kɛr'u kunna kɛlɛ in ale ni kɛlɛdigi in baara kɛra min ye Mali marabolo min bɛ sɔrɔsi gun kan n'a bɛ fɔ ma ko 5e région militaire o ɲɛmaa min bɛ kalanko kunna sa n'o o ye Abdelkader Jara ye ale kɔni y'a yira sa ko nin kalan bɛ kɛ de ka dɔ fara u ka dɔnniya kan k'u la faamuya waliya ni ko minnu bɛ senna bi ka ɲɛsin jamana ma u bɛ se k'olu kunbɛn cogo min a ye foli tanu ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ye nin baara in kɛ ka kalan kɛ kalanden ninnu de fana k'u fana fo ka wulikajɔ ni timinandiya la fala ye k'u taar'u fili kungokolo fandanbada kɔnɔ k'u ka segin ka na Tumutu fala ye u ka n'o k'anw na dɛ Basiru n'anw taara anw ta kɛ kan kɔnɔ n'a ye i b'anw bila k'a kogo kɔfɛ an bɛ kogo ta ka don an bɛ taa sɔrɔ dumuni na an bɛ dumuni kɛ an bɛ taa so an bɛ ka taa an fili bɛri ninnu fanfɛla la fala ye k'an ka na i ɲɛ sirilen k'i ka marifa monte ka jibudɔn tilancɛ d'i ma awa budɔn tilancɛ k'i ka tile kɛ n'o ye kungo kɔnɔ i ka tila ka na n'a tɔ ye a ko ma nɔgɔn dɛ kalan bɛ kuncɛlen sa min ye Tumutu ɲɛmaaw ye u ye foli tanu ta ka ɲɛsin denmisɛnw ma fala ye maa ma colo kabini a daminɛna min ye maa ma sira bila maa ma fɔ mangɛnɛ bɛɛ lajɛlen sɔnna ka kalan in kɛ ninnu kɔfɛ sa u y'a yira sa k'u bɛna dɔwɛrɛw ta tuguni sabula kɛlɛ taabolo falennen don cogo min na fo min ye sɔrɔsiw fana ye u fana k'u dabolo falen an ka wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɔnɔna na fala ye AES ɲɛma n'o ye Capitaine Ibrahim Traoré n'ale bɛ président la bi waliya min taara ka ɲɛsin Niger ma a y'a kɔn janvier kalo tile 31 Bataki la Bataki min n'o bɔra n'ale yɛrɛ y'a fa siri a ko nin kɔni ye bingali ni jitɔya wulikajɔ ye ka ɲɛsin olu teri n'u u balima n'u sinjiw ma n'o ye Nigerkaw ye ko waliya in ko AES b'a bila janfa ni namara ani kumasuli o minɛn de kɔnɔna na min ye wolomasiri tabaw ka dagayɔrɔ min bɛ yen n'o ye base 101 ye Ɲame pankuru jigikɛnɛ min tɔgɔ dalen don Amani Jori la ko ka taa bio kan kɔni ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kɔni ko kɔni o ye waliya min ye k'o dɔnnen don ko maa si fiyɛlen tɛ bi k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na ko nin waliya in ka taa bin nin yɔrɔ ninnu na minɛn minnu bɛ ka taa bin olu kan dugudenw k'olu mago sa ka pankuruko ni fɛnw ɲami ko bɛɛ lajɛlen kan ka dɔn k'a fɔ ko maa minnu bɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko AES ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u na wuli ka jɔ kɛ k'u bolo fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ u bɛ ka baara kɛ cogo min na basigi ni lafiya ka don Saheli jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wa k'u b'a fɔ maaw ɲɛna fana AES a tɛna i da tuguni maa ka taama kan koyi k'o banna pewu Capitaine Ibrahim ko sa ko olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw maa maa bɛ n'i b'a fɛ k'u dafiri i k'a bila i kunna k'a fɔ k'olu fana bɛna wulikajɔ ni cɛsiri kɛ taasiraw fɛ yaasa cogo min na u ka jamanaw bɛ se ka bɔ ni degun ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na cogo min na Capitaine Ibrahim Traoré min ye AES a ɲɛmaaya bɛ ale de bolo bi fala ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni kibaruya tɔw ye. Jelema aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye car minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye car jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don
Bamako, Sekou San, Moti, Kuchala, ka taa se Sikaso ma, Kenyeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa Falai, an bɛ segin ka na Bama ɲaare min ye Bamako Sudan ɲaare ɲɔgɔndan maa 43 104 olu de bɛ ka baara ɲini Falai ka se ka don faso ale ka baara kɛ hukumu kɔnɔna na yaasa o ka se ka kɛ sa ɲɔgɔndan de kɛra ɲɔgɔndan min bɛ sen na n'o baaraw daminɛna sibiri don janvier kalo tile 31 Bamako lycée Askia ale taara ka se ka baara in kɛ ministre min bɛ baara ko kunna n'o ye Fasun ye a ko ni ɲɔgɔndan min labɛnnen filɛ nin ye Falai ko salon ko ta don han san 2025 ɲɔgɔndan don a kɛ kun ye sa ka se ka maaw ta bi maa minnu bɛ yen n'olu bɛna se ka baara kɛ faso yɛrɛ ka cakɛdaw la maa min tun b'a kɛrɛfɛ sa ministre min bɛ sɛnɛko kunna ale ni ministre min bɛ sigida lakana ni yiriwali kuntalajan kunna Falai ka taa se kalan ministre ale ma ninnu bɛɛ lajɛlen nana sa ka na min ye Fasun ale dɛmɛ nin baara in na a yɛrɛ sa ko Bamako kɔni maa 1000 ale ni 656 olu de bɛ ɲɔgɔndan na Bamako kɔnɔna na ɲɔgɔndan yɔrɔ 2 dilannen don Bamako min ye lycée Askia ye o bɛ sɛnɛko ta na sira fɛ ani jeunes olu bɛ k'o baaraw kɛ ani eaux et forêts lycée Baminata Jalo ale kɔni bɛ sa vétérinaire ani ingénieur ni maa minnu bɛ baganmara baaraw kɛ olu bɛ o kɔnɔna na ni ye tile 6 ɲɔgɔndan in na sa Falai maa 43 104 olu de kɔni tilalen don marabolo ni ɲɔgɔn cɛ Kayibo o la Sikaso Segu Moti Gao ani Bamako min ye Bamako de sa e ko ale de jama man ca ni bɛɛ lajɛlen ta sa ale ni Gao olu bɛ taa se maa 30 ani 86 ma min ye 100 sira da la o bɛ bɛn 70 ma min ye jɔyɔrɔ min kan ka ɲini sa Falai 8 ani 24 ti 40 yɛrɛ kɔni ha Parti sakana 40 ani 4 o maa de bɛ k'a ɲini jɔyɔrɔ 8 ani 24 o de bɛ Falai min ye baara boloda 42 a tilanen n'olu cɛ maa ma falen maa 100 ani 20 o de bɛ ka ɲini n'o ye spécialiste ye o la sa ministre min bɛ baarako kunna a ko k'a b'a ɲini denmisɛnninw fɛ u ka sɛbɛ bolo ta sabula ɲɔgɔndan in u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sa sonyɛni ka na ye a ko la yaasa u ka se ka kɛ sa saki wo bololaminɛ wɛrɛ wo maa si tɛ don n'o ye ɲɔgɔndan kɛnɛ in ale kɔnɔna na a y'a yira fana maa minnu fana bɛ ka lakɔlɔsili kɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sa sonyɛni ani namara ka na ye ko in na denbaw k'u ye olu fana lafaamuya kosɛbɛ yaasa u kana na yɔrɔ ninnu na ka bɔ ko bɛna karamɔgɔ ninnu kɛrɛfɛ tuguni ko ka baara wɛrɛ kɛ y'o bɛ dɔ bɔ ale namara ni a yuruguyurugu la halisa Bamako kɔnɔna na Falai min ye dɔgɔkun kelen min kun sigira sen kan numérique tɔgɔ la ministre n'o ye an yɛrɛ ka ministre Alhamdu Agi Ilienne baaraw kun cɛra laɲini belebelebaw kɛra tiɲɛ don min ye denmisɛnninlakaw ye olu ye ɲɔgɔndanw kɛ subahana mansi bɛ se ka baara minnu sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la nka sen Mali ye soba dayɛlɛ Falai soba min n'o bɛna dɔ fara an ka baaraw kɛcogo kan min ye Mali yɛrɛ ka bɔlɔlɔ sira fɛ baara bɛ kɛ ni fɛn fɛn ye Falai a marayɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen n'a tɛ taa fan wɛrɛ fɛ tuguni ko o de kɛnɛ sigilen filɛ nin ye n'o o data center ye ko nin kɔni nin y'a jɔyɔrɔ sabanan ye min ɲɔgɔnna ka dɔgɔ kosɛbɛ ko b'a yira sa k'a fɔ ko Mali a ye para ɲɛ kelen kɛ bi ka taa a ka wulikajɔ ni cɛsiri la min ye bɔlɔlɔko ta nasira fɛ wa min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna Falai ko jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye min ye baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka na bɔlɔlɔ sira fɛ n'o ye digitalisation ye k'o sigi sen kan yaasa dɔ ka bɔ yuruguyurugu ani namara ni wari minɛli la bolo la ye Falai denmisɛnninw minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ u yɛrɛ kɛnyɛrɛye baarakɛlaw olu tun ka jɔnjɔn dɔ sigilen don sen kan nka a tun bɛ bɔ Mali télévision soba la baara kun cɛra sibiri don min ye janvier kalo tile 31 ye patronat siège la Sentinelle du Sud n'o ye jɛkulu ye min ye fɛn sigi sen kan Yeli Madi Konate ale de y'o ɲɛmaa ye ani Radio Mali jɛra ka baara in kɛ min ye Maju Sɛnbara a ko denfaya tun bɛ ale bolo Famara Berete a tun b'a kɛnɛ kan. Jamana yiriwali ti taa kɛnyɛrɛye kɔ jango ka ɲɛsin sifinnakaw ni musow ma o hakilina de kɔnɔ kulu mun bɛ yen ko Sentinelle Sud Yeli Madi Konate n'a ka jamaw
o ni ORTM ka bolo ɲɔgɔnma kɔnɔ u ye jɛmukan sigi kɛnyɛrɛye kan jɛmukan mun bɛ a tako sabanan na n'u bɛ kɛnyɛrɛ tigilamaw wele ka olu bila ɲɔgɔn dan na tako sabanan mun na n'u y'u sinsin kosɛbɛ an ka sɛnɛfɛnw bayɛlɛmali ma ɲɔgɔn dan kɔfɛ maa mun ye jɔyɔrɔ gale sɔrɔ donbolo bɛ d'u ma yaasa u ka t'u ka baaradaw yiriwa. Bon, hakilina nana a bɛ san damadama bɔ an ye siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ kɛ en 2012 donc an tun bɛ fɛ ka télé-réalité dɔ de kɛ ka jeunes inspirer an kɛ l'entrepreneur donc émission ye mun ye an bɛ jeunes dɔ de fara ɲɔgɔn kan u bɛ groupe fila kɛ et puis an b'u bila mission na donc chaque mission dɔ bɛ éliminer fo ka to finaliste la donc n'u bɛ gagner u bɛ prix sɔrɔ ani dɛmɛ fana b'u bɛ d'a kan pour ka se ka entreprise créer laɲini ye mun ye ka yira jeune na ko l'entrepreneuriat c'est très important. C'est vrai que État jamana bɛ fɛ ka mɔgɔw dɛmɛ u bɛ emploi créer mais jamana bɛɛ la État kelen tɛ se ka baara di bɛɛ ma donc fo mɔgɔ de ka entrepreneuriat kɛ fo mɔgɔ de ka création sɔrɔ ka idée sɔrɔ donc c'est pour ka courage di mɔgɔ ma candidature tun ka ca ni mɔgɔ 100 mais an ye mɔgɔ 12 de ta pour cette émission maintenant finaliste kɛra mɔgɔ 2 ye. Bon u bɛna miliyɔn 1 sɔrɔ mais n y'a fɔ cogo min na ka fara miliyɔn 1 ta an bɛ n'u dɛmɛ u ka communication na an bɛ n'u dɛmɛ k'u ka compagnie créer an bɛ n'u dɛmɛ ka conseil caman sɔrɔ pour que u ka entreprise ka kɛ succès ba ye. Kɛnyɛrɛye jɛmukan tako sabanan in maa mun ye saraba cɛ o ye musolaka kelen ye mun tun b'a kɔnɔ ka sabu kɛ a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔw a n'a bɛ ka baara mun kɛ bayɛlɛmali ani cikɛko yiriwali sira fɛ an ka jamana kɔnɔ musolaka in y'a ka sewa yɛrɛ ka ɲɛsin hakilina in ma ko ni donbolo bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara a ka baara bonya kan ni k'a dɛmɛ ka cɛkɛda yiriwali siraw bɔ. Ne jɔyɔrɔ fɔlɔ min sɔrɔ émission tun bɛ min kan a tun bɛ agrobusiness de kan agrobusiness ye mun de ye agrobusiness ye an baarala fɛnw de ye c'est comme sɛnɛ b'a la bagan mara b'a la sɛ mara b'a la jɛgɛ mara b'a la bayɛlɛmali b'a la o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan olu de ye agrobusiness ye donc ne fana ka bayɛlɛmali ni ka sɛ mara donc olu hali ne bɛ safunɛ min baara o bɛɛ ye an ka yiridenw tulu bɔlen de ye donc a bɛɛ bɛ agrobusiness kɔnɔ a bɛna an dɛmɛ k'an ka baarada bonya kosɛbɛ Sentinelle Sud mɔgɔw vraiment an bɛ foliba lase Yeli n'a ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen u camanba de bɛ yen donc vraiment n b'u fo kosɛbɛ ni initiative talen ni hakilina talen kama ari a b'a to kɛnyɛrɛye baarakɛla minnu bɛ yen nɔ u caman bɛna don nata la ka na postuler nin la a bɛ I bɛ taa ɲɛ sɔrɔ wa musaka fana bɛ yen nɔ. Seba mun tɔmɔna jɛmukan tako sabanan in kɔnɔ a ma kɛ kun fɛ jalatigɛbagaw ni olu ye juruw ye u ye sɛgɛsɛgɛli ni tɛntɛn cogo ɲuman de kɛ u ka kɔrɔfɔw la ka kandidaw bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw n'u ka projetw ye k'u ta k'u lajɛ k'u lamɛn ani jɛmukanw kɔnɔ o de kɔfɛ sugandili sɔrɔla ka kɛ. Abu Bagayogo ani Rebecca olu nana sɔrɔ final la olu de tun ye groupe kelen u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka na se mais laban an sera ka jateminɛ jumɛn kɛ u fila ni ɲɔgɔn cɛ parce que Rebecca bɛ baara kɛ an ka sumanw de kan donc an dun bɛ jamana min na an kan k'an ka dunw ka fa sabati k'a sabati ka ɲa ni an yɛrɛ ka balo fɛnw ye a ye wale wɛrɛw yira an bɛ dumuni wɛrɛw labɔ jamana wɛrɛw la ka na yan ka sɔrɔ olu dumuniw bɛ se ka bayɛlɛma ni an yɛrɛ ka sumanw ye ka sɔrɔ a ma kɛ ko gɛlɛn ka sɔrɔ dun ka fa ka sabati a bada an ka laɲini de y'o ye an ka Mali in kɔnɔna la an yɛrɛ ka se ka an yɛrɛ balo n'an yɛrɛ ka sɛnɛkɛfɛnw ye. An b'a yɔrɔ la k'a fɔ kɛnyɛrɛye jɛmukan tako sabanan mun n'a denfaya tun bɛ an ka jagokɛlaw tɔgɔla soba ɲɛmaa bolo Maju Sɛnpara a kɛra yɔrɔ ye kɛnyɛrɛye tigilamaw caman nana ka t'u ka hakilinaw ɲɛfɔ u tɛmɛna sira ni sira mun fɛ yaasa ka ladilikanw caman di ani ka sira yira sifinnakaw la minnu bɛ ka baara kɛ kɛnyɛrɛye siraw kɔnɔna la. Fala ye an na to denmisɛnninw kunda hali bi Conseil national de la jeunesse n'o ye CNJ Mali ye ko ka kuma di a bolofaraw bɛɛ lajɛlen ma Fala ye CNJ yɛrɛ a jɔyɔrɔ ye mun ye u ka sigidaw la n'a ye mun kɛ denmisɛnw bɛ se ka taa ɲɛ min ye bi sɔgɔmada na ka se ka o dayɛlɛ an ka jɛmukan kɔnɔna na sa an bɛ taa Nara olu ka maa min bɛ yen n'o ye dangan ye Moribo Keyita an y'ale de sɔrɔ bi sɔgɔmada in na an ka jɛ k'ale lamɛn. An bɛ fo k'i waleɲumandɔn Kasim ka maa minnu tulo b'an na nin waati in na ka bɛɛ lajɛlen fo ne tɔgɔ ye Moribo Keyita Mali ka sintɔn min bɛ Nara marabolo kɔnɔ o ɲɛmaa dangan in ye
ne a bɛ fɔ ma nanzara kan na ko premier vice président nka yan'o cɛ n tun ye marabolo sifin ka ɲɛma fɔlɔ ye i n'a fɔ kalafili tɛmɛnenw na n tun ye kalafili fɛn min jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sifinw tɔgɔ la soba a ɲɛmaya ɲini cogoya min na nka bi ala ye jɔyɔrɔ min kalifa n'a tɔn in kɔnɔna na o ye premier vice président ye bureau régional la nara n'i ye anw ɲininka an b'a fɔ k'a fɔ CNJ nafa tɛ se ka fɔ ka ban ni sifinw y'a faamuya k'a fɔ baarakɛminɛn don minɛn min bɛ se ka u ka sigida yiriwa minɛn min bɛ se ka to sifinw yɛrɛ bɛ se ka labɛn k'u ɲɛsin jamana baaraw ma don n'a nataw la donc o b'a yira k'a fɔ jɛkulu don jɛkulu min ni a nafa ka bon kosɛbɛ sabula jɛkulu in bɛ kɛ sababu ye ka fɛn min ye an balakaw fo ka taa se an ka marabaa minnu bɛ jamanaw kɔnɔna na ka se ka baara nɔgɔya olu bolo u ka mara baaraw ka se k'o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya min ye dugu yiriwa baaraw ye ka se ka u sen don olu yɛrɛ fana na walasa dugu bɛ se ka yiriwa CNJ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sabula denmisɛn jɛkulu bɛɛ lajɛlen tɔgɔla so don wa ale jɔyɔrɔ ka bon dugu yiriwa la ka sababu kɛ dugu baara bɛɛ lajɛlen kɛba ye sifinakaw ye i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cogo min makɔrɔbaw bɛ na ni hakilinaw ye nka waliyaba o ye sifinakaw ye donc o b'a yira k'a fɔ dugu yiriwa sira foyi de tɛ yen nɔ min tɛ tɛmɛ sifinakaw olu ka sira kan donc u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ CNJ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ n'a faamuna sifinakaw fɛ. Ayiwa bi nara n'i ye nara fɔ i b'a fɔ fana ko min ye marabolo kura don sabula a ka région opérationnalisation kɛra a ma mɛn kosɛbɛ ten kosɛbɛ denmisɛnw yɛrɛ bɛ mun yɛrɛ de ɲini mun fɛ bi kosɛbɛ nara mara la denmisɛnw b'a fɛ mun yɛrɛ de ka kɛ u ye bi nara mara la u yɛrɛ ka se ka yiriwali baaraw sɔrɔ ka se ka mago ɲɛ u yɛrɛ ye. Kasim bi denmisɛnw bɛ min fɛ nara mara la makɔrɔbaw b'o fɛ musow b'o fɛ cɛw b'o fɛ o fɔlɔ o ye jumɛn ye o ye nara sirako yɛrɛ ka se ka sigi sen kan sabu bɛɛ lajɛlen b'a kalama a baaraw daminɛna a bɛ waati jan bɔ nka a jɔlen don a bɛ san damadɔni bɔ ka sababu kɛ gɛlɛya camanw ye waati ka gɛlɛ jamana ma nka nara sifilakaw mago bɛ min na kosɛbɛ kosɛbɛ bi o ye o sira ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na o kɔfɛ ni o bɔra yen sifilakaw bɛ se ka u yɛrɛ bɔ i n'a fɔ chômage la cogoya min dɔwɛrɛ tɛ a ma fɔ k'i ka jamana den bɛɛ ta k'a don baara la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cogo bɛɛ tɛ se ka kɛ fonctionnaire ye nka n'i ye denmisɛnw n'i donna u ni hakiliw cɛ k'u bilasira ka yir'u la k'a fɔ u ka siniɲɛsigi bɛ sɔrɔ fɛn min na o ye baara ye o baara tɛ dɔwɛrɛ ye baara minnu n'an b'olu wele ko bolomafɛ baaraw i n'a fɔ embouches n'a ɲɔgɔnnaw sabula n'i ye nara yɛrɛ ta k'a lajɛ bi nara ye baganmara jamana ye Kasim nara baganmara ni a kɛra ka ɲɛ a bɛ se ka Mali ni farafinna jamanaw caman ta baganko la donc o ye yɔrɔ min ni a denmisɛnw kan ka degi bagan maracogow la n'o an b'a fɔ olu ma ko formation nara sifilakaw mago b'o la kosɛbɛ n'i ye ambushi bila ambushi bolofaraw ka ca saga o ye baganw ni misiw ni ainsi de suite mais ari an ka kɔnɔ ninnu kamiw n'a ɲɔgɔnna ninnu bi an y'a exemple yɛrɛ nara jeunesse président min yɛrɛ bɛ yen nɔ ale a tun bɛ kami mara de kɛ kabini a b'a kɛ kamiden 40 den 50 bi a bɛ kamiden 2000 ani 400 na wa a kɛn bɛ ka kɛ sababu ye ka sifinnaka caman ta k'o bila a ka baara yɔrɔ la minnu b'u fɛn sɔrɔ a la donc o n'a ɲɔgɔnna waleya ninnu nara sifinnakaw mago b'o olu de la kosɛbɛ kosɛbɛ bi ka se k'u degi métier la u bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min k'u ka denbayaw ta ni k'u ka duguw ta o bɛ fara sira o laɲini kan. Ayiwa wele jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin ɲɛmaa ma yaasa nin dɔw bɛ se ka lasabati cogo min. An b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ hali bi n'a ka bi u ye caman kɛ wa u bɛ ka caman kɛ sabula dun ka fa siraw fɛ u bɛ ka caman kɛ dɛmɛw bɛ kɛ san o san an yɛrɛ bɛ marabolo ɲɛmaaw fo u la san o san u b'an dɛmɛ o la hali an ka se ka dɛmɛ don ka ɲɛsin yatimɛdenw n'a ɲɔgɔnnaw ma marabolo kɔnɔ nka min ye walasa badabada dɛmɛ o ka sɛmɛntiya fo sifilakaw ka se ka bolominɛyɔrɔw sɔrɔ donc an bɛ min ɲini jamana marabaw fɛ o ye formation ka kɛ o hakumuw kɔnɔnaw la o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka an dɛmɛ ka an bɔ nɔgɔ la sabula i b'a fɔ ko i bɛ maa dɔ degi citoyenneté la jamanadenya la nka f'a k'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ yɛrɛ fana a bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ o bɛ dɔ fara a ka jamanadenya kan kosɛbɛ nka maa min tɛ se ka dɔrɔmɛ yɛlɛma k'a kɛ 2 ye maa min ni i ka dɔn i ma baara yira a la i ma foyi wɛrɛ yira a la fo n'a kɛra i ka dɔn sigika kumaw ye minnu nafa tɛ minnu na ni dɔw b'a fɔ ma nanzarakan na ko folklore nafa t'o la bi an bɛ yɔrɔ min na jamana in yɛrɛ bɛɛ nara yɛrɛ kelen tɛ Mali sifilakaw mago yɛrɛ tɛ o fɛn ninnu dɔw la bi an mago bɛ fɛn min na dɔrɔn o ye formation professionnelle ye ka an degi baaraw la an ka se ka an yɛrɛ ta sabula jamana tɛ se ka baara di bɛɛ ma an b'o laɲini de kɛ jamana marabaw fɛ. N'an bɔra Nara an bɛna Bamako fala ye
sango o kun ye seko ni dɔnko san ye min ye baara minnu kɛra o kɔnɔna ka se ka ɲɛfɔli ko la minisiri Mamu Dafe ale ye baro sigi kɛ Famara Berete tun bɛ a ko kɛnɛ kan a yirala sa k'a fɔ Fala ye ko baara bolodalen ninnu cayara kosɛbɛ min ye minisiri yɛrɛ ye a ko a kɛra i n'a fɔ u ye yiri turu yiri min nana falen ɲina a bɛna mun ni mun di baara minnu fana sigira sen kan seko ni dɔnko tigilamaw fɛ olu fɛnw caman ma se ka ye maaw bolo wa olu dɔw fana bɛ u banna pewu kɛnɛw kan ka sigi maaw bɛ se k'u ye san kelen ma labɔli kɛ jamana ɲɛmaaw ko k'u ka tɛmɛ ni a ye Mamu Dafe ko yan'o cɛ min kɛra u ko o kimɛli kɛ Famara ye min sɔrɔ an ka jɛ k'aw filɛ. San 2025 seko ni dɔnko san lamagaw bonyana kosɛbɛ an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Maa o maa bɛ seko ni dɔnko duba kɔnɔ bololabaarakɛlaw artisi suguya bɛɛ lajɛlen maa minnu bɛ yɔrɔ salen ko tourisme o kunna ani lotoli ko maaw bɛɛ lajɛlen ye cɛsiri wulikajɔw bonya o siratigɛ de la ni kunnafoli kɛnɛ sigira an ka jamana seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe fɛ ka t'i da don san yi baara kumaba n'a kumabaw la ni ka maaw fo fɛn fɛn wulikajɔ kɛ seko ni dɔnko san kɔnɔ. Jamana kuntigi kelen ka san di seko ni dɔnko ma k'a fɔ k'an ka baara kɛ n'a fɔra seko ni dɔnko cakɛda kelen tɛ gouvernement cakɛda bɛɛ don parce que n'i y'a mɛn ko seko ni dɔnko hakili de ko don foyi tɛ se ka kɛ diɲɛlatigɛ la ni hakili tɛ fɛn bɛ se maaya ma o ye hakili ye o ye seko ni dɔnko ye donc an jɛnna ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ jamanakuntigi ka yamaruya n'a ka bonya kɔnɔ a n'a ka hakilina kɔnɔ minisiri Gale ka dɛmɛ n'a ka an jukɔrɔma dondoli la ani Mali minisiri bɛɛ ye bolo fara ɲɔgɔn kan o tɛmɛnen kɔfɛ an ni acteurs artistes ni artisans ani acteurs culturels an n'u jɛra ka baara kɛ n'i ye baara in ɲalen tan baara in kɛra faso ko di bɛɛ de wulila ko mɔgɔ kelen n'i y'a jateminɛ kuma in fɔra don min na ani bi cɛ ka taa Tombouctou Menaka Bla Kayi fo ka taa Nioro Sahel bɛɛ wulila mɔgɔw y'u ka projets kɛ u yɛrɛ y'u ka projets u y'a wari b'u yɛrɛ kun k'a kɛ i bɛ fɛn fɛn ye télévision na sufɛ a caman wari tɛ bɔ ministère kun dɛ mɔgɔw yɛrɛ de wulila fasoden ɲuman la an b'an faso fɛ an b'an danbe fɛ anw sɔnna président ka jamanakuntigi ka nin kuma in ma an ka segin an yɛrɛ ma parce que a y'a sɔrɔ dutigi caman tɔɔrɔlen don an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Maliko bɛ yɔrɔ min na bi Maliko yɛrɛ dɔrɔn tɛ diɲɛ de ɲagaminen don diɲɛ ɲagami kɛra sababu ye ka an ka duguw ɲagami parce que diɲɛ duguw sirilen don ɲɔgɔn na cogo dɔ la donc o la fo bɛɛ ka fɛɛrɛ de tigɛ pour que i bɛ se k'i ka jamana lakana cogo min na lakanani fɔlɔ min ye an ka danbe n'an ka tabiyaw don ba la an ka ɲɔgɔn minɛ an ka hakilinaw kɛ kelen ye ne hakili la seko ni dɔnko san a y'o kɛra belebeleba ye donc a kɛra sababu ye an ye kalanso sigi ekɔlisow la an y'a sigi an ka tɔgɔdaw la an ye karamɔgɔbaw wele u ye tuma bɛɛ i b'a ye télé la i bɛ karamɔgɔw ni denmisɛnninw ye i bɛ ko karamɔgɔw ye an ye kan fana don ba la an ye baara kɛ kan kan donc an ye baara kɛ fɛn caman kan an ye sigida ɲɛta an ye projets caman sigi min bɛ se kɛ sababu ye ka mɔgɔw dɛmɛ sigida la artisanat taabolo b'o la parce que an y'a ye ni baara dira mɔgɔw ma a bɛ mɔgɔw to u bɛ wuli ka jɔ donc an y'o baara de daminɛ ɲinan ni Ala sɔnna ma an bɛna don farako kan n'an b'a wele ko sigida ɲɛta an ye projet caman kɛ an ko maliden kura parce que maliden kura a tɛ se ka taa fo malidenw ka kalan fo an b'a fɔ tubabukan na talent fo u seko ni dɔnko ka bonya u ka faamuyali ka bonya parce que n'i y'a ye dɔ bɛ dɔ mara c'est que dɔ ka faamuyali de ka bon ni dɔ ta ye o donc jamanakuntigi y'a yira pour que malikura ko ka sabati fo ka maliden kura de dilan hakili la ani dusukun na dusukun ye mun ye jamana hinɛ ka k'a la a ka jamana ko faamu a ka jamana danbe dɔn ale yɛrɛ min y'a ko dɔn a ka kɛ sababu ye ka na ni bɛn ye jamana kɔnɔ ani hakili ni kunkolo la ani a bɛ fɔ ko esprit pour que ni kalanw kɛra maliden kura kan ka kɛ maliden ye min kalannen don min bɛ kodɔn parce que n'i y'a ye jamanaw bɛ ɲɔgɔn na de mais sababu fana caman bɛ yen sisan min bɛ se k'a to malikura bɛ taa ɲɛ yɔrɔ jan an bɛ se ka tɛmɛ farajɛ jamana caman kan parce que n'i y'a jateminɛ sisan min bɛ yen ko intelligence artificielle ale ka teli kosɛbɛ internet ko o ka teli kosɛbɛ donc sira caman bɛ yen bi n'an y'a don ba la an ka denmisɛnninw na a bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔ sira yiriwa a sabati parce que tant que o ma kɛ an tɛ lafiya parce que jamana ka taa ɲɛ b'o de bolo o sigilen bɛ mun kan baara sigilen bɛ baara de kan n'i tun y'a jateminɛ fɔlɔ fɛ an ka duguw la an ka cɛkɔrɔbaw u bɛ waso ni baara de ye
ima ye Mali emblème tun ye Ciwara de ya sɛnɛkɛla min bɛ ka sɛnɛkɛla ka boli bɛɛ ye bɛ se sɛnɛla ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye mun ye o ye dusu ani baara kɛko ɲuman ne hakili la jamanakuntigi ka nin welewelekan in y'o de ye an ka sigi o dusu de ma baara kɛli a n'a kɛko ɲuman o de b'a to Mali kura bɛ sabati n'o ma kɛ Mali kura tɛ sabati dɛ k'a fɔ de an bɛ sigi faso bɛna joli d'a ma faso bɛna mun k'an ye bɛna fo bɛɛ de ka wuli i ka sigiyɔrɔ la i bɛ se ka fɛn fɛn kɛ an ka sigi fɔlɔ fɛ maliden tun ye baarakɛla de ye an ka sigi baara ma an ka sigi yɛrɛdɔn ma an ka sigi an ka tabiyaw ma donc an y'o baara kumabaw caman de kɛ mais o kɔfɛ jamanakuntigi yɛrɛ a ye courant di artisan 300 ma et puis an ye an ka maakɔrɔw minnu ye koba kɛ an ka jamana na k'an danbe sinsin n'o ye Sunjataw ni Firunu ni Bɛbɛnbaw ye an y'olu fana ka jaw dilan u don ba la parce que ni i bɛ an bɛ bɔ yɔrɔ min na kunun n'i m'o dɔn i t'a yɔrɔ dɔn donc sigiko kuma sera fasojɔ kuma sera baara kuma sera an ka wuli ka jɔ an ka baara kɛ donc ne hakili la an ye baara min kɛ baara daminɛ de don san kelen ka dɔgɔn an bɛ se ka min kɛ an y'o de kɛ an b'a fɔ an y'a bɛɛ kɛ dɛ parce que mɔgɔninfin baara de don fɛn caman b'a jɛ fɛn caman kan ka fara kan donc komi baara in bɛ kɛ ni bɛɛ de ka hakilina ye ni a wagati fɛn fɛn sera an bɛ bɛɛ wele bɛɛ bɛ na ni hakilina ye an b'a jɔ ni hakilina bɛ maliden fɛn fɛn na ani dilankitir ko la ani jamana yɛrɛ segu ni togo taabolo la u bɛ se ka ci bila an ma bɔlɔlɔ kan u bɛ se ka n'an voir an ka kuma bɛn kuma de sera baara kuma de sera kɛrɛfɛ kuma ka dabila parce que mɔgɔw de wulilen don bi ka jɔ su ni tile pour que ka jamana in jɔ ne hakili la a bɛɛ ɲɛ b'a la binkani min kelen don an na donc ne hakili la ni hakili an kan ka baara kɛ donc vraiment n bɛ bɛɛ fo nin baara ɲuman in na. An b'aw yɛrɛ la k'a fɔ nin kɛnɛ in kɛra hakili falen kunnafonidilaw ye ɲininkali caman kɛ seko ni dɔnko kɔnɔnakow n'a dogodogoni bɛɛ lajɛlen kan minisiri Mamu Dafe a ye jaabi di kunnafonidilaw ka ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen na ni ka tila k'a sɛbɛntiya k'a fɔ seko ni dɔnko ye an ka ɲɛnamaya kuma bɛɛ lajɛlen de ye i n'a fɔ jamanakuntigi y'a fɔ cogo min na baara bɛ to sen na yaasa k'an ka tabiya a n'an seko n'an ka dɔnko y'an ka diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen sanfɛ. Ayiwa fala an bɛ t'o seko ni dɔnko kelen kɔnɔna na ani minisiri Mamu Dafe bɛ to ɲɔgɔn fɛ sabula janvier kalo tile 31 Bulonba n'o ye seko ni dɔnko kɛnɛba ye Jikɔrɔninkaw fɛ a taara ka t'i ɲɛda yen nka ale ni Ifra Njayi ale de kɛlen don ka Bulonba sigi sen kan Bulonba bɛ ɲɔgɔlɔn baara kɛ a bɛ dɔnkili kɛ a bɛ dɔn kɛ foni ale ni min ye catiriw ye a b'olu bɛɛ lajɛlen kɛ kɛnɛ belebele min bɛ yen sa n'o sigilen don sigida 5nan kɔnɔna fala ye a taara ka taa i ɲɛdaw kan min ye ale ni Ifra Njayi ye ɲɛfɔli caman k'a ye nin waati in na fɛɛrɛ kɛnɛ dɔ fana sigilen na fɔ ma sa ko farifoni waati o baaraw fana bɛ sen na Bulonba kɔnɔna na Bulonba yɛrɛ dɔgɔkun tɛmɛnen a ye a ka kalanta baaraw kɛ n'o ye a ka rentrée culturelle ye baaraba minnu boloda n'o sa ale ni Ifra Njayi da don bɛɛ lajɛlen na kɛnɛ minnu bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen yira minisiri a n'a a nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen na Mamu y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma min ye seko ni dɔnko minisiriso ye a se ye fɛn fɛn ye a n'o kɛ Bulonba maaw ye halisa seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na dɔnkilidalaw ni fɔlikɛlaw ka tɔnjɛkulu min bɛ fala ye n'a fɔ ma ko IAPREM n'a ɲɛmaya bɛ an ka petipetini Bayi Bubakari Jara bolo olu ye jɛɛrɛ kɛ nin kalo in tile 31 n'o kɛra sibiri tɛmɛnen ye Bamakɔ Palais de la Culture la fala ye waleɲuman dɔn kɛnɛ don nka a bɛ tali kɛ fana min ye jɛkulu minnu faralen ɲɔgɔn kan n'o ye dɔnkilikɛlaw ni dɔnkɛlaw ni Mali seko ni dɔnko bolo fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba in ye n'o ye IAPREM ye a ye waleɲuman dɔn fana kɛ maaw ye minisiri Mamu Dafe b'o la seko ni dɔnko tigilamaw bɛ o la maa minnu sera k'u cɛsiri kosɛbɛ o la sa minisiri tɔgɔla maa min tun bɛ kɛnɛ kan o ye Amadu Jabate n'o ye chargé de mission ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye artiste ye u yɛrɛ ka tɔnjɛkulubaw tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ réseau Kia ka taa se FEDAMA ma ni Adama Traoré y'o ɲɛmaa ye Bayi Bubakari Jara a ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma salon ko kɛlen seko ni dɔnko san ye baara minnu bolodalen n'u bolo san nata in na u y'olu fana ɲɛfɔ IAPREM an b'u fo k'u waleɲuman dɔn sabula cɛsiri ni wulikajɔ u ye caman k'a la artiste olu dɛmɛni na i n'a fɔ FEDAMA ale bɛ cogo min fala ye dɔngɔnɔw olu tɔgɔla don sigiko sabanan n'o ye Jina Dɔngɔ Mopti ye ale y'o timɛ sibiri tɛmɛnen baara in a kɛra Barema Bokum ale tɔgɔla ndolati kɛnɛ kɔnɔna na Motikaw fɛ yen min ye gouverneur ye sa n'o ye Moti gouverneur ye
ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan général de brigade Dawuda Dambele ka taa fara Moti yɛrɛmarakafo ɲɛmaa kan n'o ye Elhaji Isa Kansa ye ale yɛrɛ dɔngɔnɔ ye Fala ye dɔngɔnɔw bana ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ani siya fɛn fɛn bɛ bi bi na ni olu bɛ Moti bankun ka Fala ye u bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ ka sa défilé belebeleba kɛra seko ni dɔnko maaw min ye bozow ye ka taa se sɔmɔnɔw ma min ye fulaw bamananw jɛgɛmɔnɔw ni busew u bɛɛ lajɛlen nana ka na tɛmɛ kelen kelen min ye Motikaw u ka nin ɲɛnajɛ in san o san ko nin sigilen don sen kan min ye jinadonkaw bolofara min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu de kɛlen ka nin ko in sigi sen kan san o san dɔngɔnɔw tɔgɔla don ka se k'a ɲɛnamaya ale ni Ogobaɲa Fala ye Ogobaɲa dɔgɔnin tɛ nin ye sa wa nka nin kɔni bɛ ka kɛ Moti yɛrɛ filadugu don sa nka dɔngɔnɔ ka ca yɛrɛ n'i ko i bɛ Moti dɔngɔnɔw gɛn bi Fala ye maire yɛrɛ ye dɔngɔnɔ ye Elhaji Isa Kansa ye ale yɛrɛ ye dɔngɔnɔ ye ka bɛɛ lajɛlen fo yen Motikaw fɛ yen min ye hôtel Kanaga maaw ye olu y'an ka maa ye Fala ye an n'u ye Moti biennale baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn Burkina Faso kaw fɛ yen Fala ye u ka pankuru n'o ye Air Burkina ye maa si ka dɔrɔmɛ t'a la tuguni waati tɛmɛnenw na a kun yera k'a fɔ so min ye groupe Aga kan ye ale tun kɛlen don ka musaka di yaasa u ka se ka pankuruw sɔrɔ nka waati labanw na a nana ye k'a fɔ sa min ye groupe Aga kan ye ale y'i senbɔ ko in na pewu Fala ye kabini Oroko Christian Marc Kabore ka waati la n'o tun bɛ fanga la waati min a yira sa k'a fɔ ko Aga kan kun ye taara ale y'i senbɔ min ye 100 saradala kelen o de tun bɛ baɲumankɛw bolo ale ni jamana kɔnɔden dɔw min ye Burkina jamana ɲɛmaaw ye conseil des ministres tɛmɛnen na u y'o san ka fara u ta kan 100 kan a bɛɛ lajɛlen bi na Mali Burkina jamana ale de ta ye Air Burkina ye Fala ye a kɛra faso ale ta ye bi na Burkinakaw olu fɛ yen o b'an ladon min ye kɔkan kibaruyaw la kɔkan kibaruya mun na halisa ji bɛ ka da min sɛnɛ kan o ye Mamadu Awa Gasama ale ka kaso la donni ko in ye san 3 datuguli san 3 sen kana don Côte d'Ivoire kaw fɛ yen 5 k'a ka o sara Côte d'Ivoire Benin ale ni min ye Niger ka ko in hukumu kɔnɔna Fala ye Benin ni Côte d'Ivoire y'a yira sa k'a fɔ ko kuma min fɔra olu ma juma tɛmɛnen k'u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini u sen tɛ bingali na Niger kaw fɛ min kɛra janvier kalo tile 28 ka dugujɛ tile 29 na u t'a kalama u t'a dɔn maa min y'a kɛ u ma maa kɔkɔrɔma don ka kɛ ni général Abdramane Tchani ale min y'a bolongɔni ɲɛsin u ma jamana fila in y'a yira sa k'a fɔ k'olu tɛ se k'o kɛ sabula u sigiɲɔgɔn n'u balima n'u teri jamana o de ye Niger ye la Guinée Bissau kaw fɛ Fala ye Guinée Conakry kaw fɛ sa kɛ musow ani feerelikɛla minnu bɛ Conakry duguba yɛrɛ kɔnɔna na sa n'an b'a fɔ ma sa ko Conakry dugu kɔnɔna yɛrɛ Fala ye Kaloum olu la k'u jɔ dɛ ko sabula nin waati na Mamadi Doumbouya ka maaw wulen na k'a fɔ sa k'u ka taa ka bɔ yen ko baaraw bɛna daminɛ Fala ye dugudenw ye wuli ka jɔ kɛ ka sira sa k'a fɔ ko Mamadi ka kuma u ni baarakɛla ninnu ɲɔgɔn cɛ Mamadi ko diyagoya don ko f'u ka wuli Fala ye ko sabula jamana tɛ se ka dilan cogoya si la k'u sigilen to nin yɔrɔ ninnu na wa ko min ye u ka minɛnw n'u ka fɛnw kɔni bɛna na lakana yaasa u ka se k'u ta bɛn ni kelenya kɔnɔna na ko nka baara in a tɛna se ka jɔ Guinée Bissau kaw fɛ fanga sinamatɔ min bɛ n'o maa tun bɛ kaso la n'o ye Domingo Simões Pereira ye Fala u y'ale labila jumadon kalo caman kɔfɛ sa a tun bɛ kaso la sabula fanga daraki min tun kɛra ye a yirala sa k'a fɔ ale de kɔni tun ye fanga ngaradaba ye zen na sa ko a kɔni bilara ala ni CEDEAO ale ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na Beninkaw u y'a yira Fala ye k'a fɔ ko fanga daraki min tun kɛra olu fɛ yen n'o bɛnna décembre kalo tile 7 ma n'a ma se ka sen sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na sa Nizeriya sɔrɔdasi maa 260 de kun nana Beninkaw fɛ yen kunun ko k'olu y'u ka kasaw cɛ ka taa u faso la pewu sabula k'u ka jamana mago bɛ u la sɔrɔdasi 260 in tun bɛ kan min kɔnɔ sa o ye kan Tɔgbin ye u y'a yira sa k'a fɔ ko jɛrɛ yɛrɛ kɛra sa yaasa ninnu maa ninnu u bɛ se ka segin ka t'u faso la cogo min na bolo di ɲɔgɔn ma ani ɲɔgɔn faamu hukumu kɔnɔna na Nizeriya kelen in kɔnɔna na Fala ye maa 25 o de fara wulikajɔ senfɛ Boko Haram maaw ye wulikajɔ min kɛ yɔrɔ in na sa a kɛra dugu min na sa o ye Sabo ye Sabo Garikaw olu fɛ Borno o marabolo kɔnɔna na Nizeriyakaw yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Bamajɔlen ka walekɛbaw kɔnɔna na ka na mugu de ci maaw la ko ye Fala ye alamisa tɛmɛnen waleya in maa minnu kun don sa u tun bɛ baara la dɔ de ka chantier la sojɔlaw de kun don u nana ka na mugu ci olu de caman b'a la maa 25 de nin tora a la n'i ye yɔrɔ in ta k'a jateminɛ a bɛ n'a fɔ Donald Trump yɛrɛ tun ye gosili kɛ dugu min na dɛ n'a ka pankurun ye Noël waati la ko o dugu kelen in o de don RDC ale y'a yira sa k'a fɔ ko a jɔrɔlen don kosɛbɛ sabula maa 200 o de fatura
dugukolo yɛrɛ senfɛ dugukolo yɛrɛ min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen sanubɔ yɔrɔ dɔ la n'o ye Euroba y'a ye u y'a yira sa ko yɔrɔ in kɔni bɛlama bilama kɔni a bɛ jɛkulu bolo o ye M23 ye wa min fanga yɛrɛ tɛ se ka se a kɛnɛ farafinna ko ka ca dɛ kɔlitan bɔ yɔrɔ de don fala ye donc M23 de kɛlen don k'a minɛ dugukolo yɛrɛ la bon olu tɛ se ka gɛrɛ i y'a ye ninnu nu mɔgɔ foyi tɛ mɔgɔ nin na olu ko dɔrɔn n'olu ta bɛ sɔrɔ dɔrɔn a banna olu ka sira foyi tɛ a la États-Unis min ye Trump ye a ko ko pankurun ale ni jikankurun caman ko olu labɛnnen don a bolo ko nka k'a b'a dɔn k'a fɔ min ye Irankaw ye u bɛna n'a lamɛn u ka bɛnkan sɔrɔ yaasa jamanaw fila ninnu bɛɛ lajɛlen u ka bɔ nin ko in hukumu kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ fala ye n'o y'a sɔrɔ Senegal gouvernement kun ko ko ale bɛ ɲinini kɛ yaasa ka se ka wuli ka jɔ kɛ tasi la min ye Senegal Fédération ye ale ko ko ale tɛ kow ye ten togo la koyi ale t'a fɛ fiyewu u k'a fɔ k'u bɛ wuli ka jɔ kɛ ka taa se tasi la k'u ma jɛn ni CAF ka sanction ye kalo tile 31 Senegal Fédération a y'a yira sa k'a fɔ ko waleya min kɛlen filɛ nin ye u y'a mɛn min ye Pape Thiaw ye ka taa se Ismaila Sarr ma ani Iliman Ndiaye ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka fɛnw k'u bɛna n'u jɔ a kɔrɔ ka musakaw ɲini ka di min ye CAF maaw ma nka Maroc kɔni ale ko k'ale ma sɔn Ligue des Champions africaine na sa n'o bɛ an yɛrɛ kunkan bi Mali ale ka tɔn min bɛ yen n'o ye Stade Malien ye n'o ye jɛmanw bɛ jouer jɛmanw bɛ se sɔrɔ yen fala ye olu bɛ groupe min kɔnɔ na o ye groupe D ye taama o kɛra ka taa min ye Angolakaw fɛ yen Stade a ye fu ni fu kɛ yen tile 4nan hukumu kɔnɔna don min ye jɛmanw ye u ni Petro Atletico de Luanda n'o de tun bɛ ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Stade kɔni ale taara ka taa fu ni fu kɛ yen fala ye ko balontan in ban waati selen miniti 75 ma min ye Angolakaw ye k'u ye penalty sɔrɔ k'a jɛ han u ye penalty sɔrɔ k'a jɛ a taara poto k'a taara o de gosi ka segin u tilara k'a susu ka na min ye Ngolo Traoré k'a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ nin b'a yira sa ko Stade Malien kɔni kuru 8 bɛ ale bolo kuru 3 o de bɛ ani fɔlɔ cɛ n'o ye Esperance de Tunisie ye ale bɛ kuru 5 la ale kun bɔ sisan ale kɛra kuru 6 ye kuru 2 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ sisan sabula Esperance ye nil de kɛ u b'a kɛ kuru 6 ye Stade bɛ kuru 8 na min ye o ndolanten ye sa siɲɛ wɛrɛ e ko Bamakɔ yan dɔgɔkun nata ye tile 5nan hukumu kɔnɔna na fala ye ani Esperance don dɛ o bɛ kɛ Bamakɔ yan o kɔni o ye finale ye sa o ni maa min b'a fɛ ka taa quart de finale la sabula quart de finale de bɛ na nin kɔfɛ Stade Malien kuru 8 o kɔrɔ hali ninnu y'u dasi o fila bɛ se ka qualifier c'est vrai ne ko Bokuri min bɔ dugu jumɛn na dɛ min tɛ ka fɔ a yɛrɛ kuru 1 sɔrɔ ka bila a kun fala ye an ka tɔn ye 2 ye ni Stade bɛ Ligue des Champions na n'o ye ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ ye maa minnu bɛ yen sa n'olu ye u ka jamanaw kupu ta Joliba AC ale de bɛ ka an jɔyɔrɔ fa ye kunungo min ye ISM ye ka bɔ Algekaw fɛ yen olu taamana ka na Bamakɔ ka na tile 4nan hukumu kɔnɔna na fu ani fu Joliba ma bi don olu yɛrɛ ma bi don hɛrɛma kɔnɔkaw ko min ye tile 3 dasiko 3 kɔfɛ u bɛ k'u kun kɔrɔta dɔɔni nka k'a tɛ labɔli kɛ kunu fu ni fu o bɛ Joliba kɛ kuru 4 ye ndolantan 4 o kɔfɛ kuru 1 ndolantan 4 kɔfɛ ko nka k'u jɔyɔrɔ a man bon kosɛbɛ tuguni han sabula maa min b'u ka groupe ɲɛmaa la kuru 10 de b'ale bolo a ka dangan ye kuru 6 ye Joliba tɔ tora ndolantan 2 ye kuru 1 de b'a bolo fala ye k'a garisigɛ ka dɔgɔ kosɛbɛ nka min ye balontan don an b'a fɔ sa min ye hɛrɛma kɔnɔkaw ye ala ka u garisigɛ ja nɛgɛsoboli Mali ale kɔnɔna yan fala ye min ye gouverneur ye ale tɔgɔla jɔnjɔn tun sigira sen kan kunungo min ye boli ye sa sibiri tɛ de sibiri don min ye boli ye sa a yirala sa k'a fɔ ko nɛgɛsobolila 73 o de nana kɛnɛ kan ka bɔ tɔn 8 kɔnɔna na maa 16 i n'a fɔ anw ɲɔgɔn ko an y'an sɛbɔ ko in na jɔnjɔn a taara maa min fɛ o ye club cycliste de ɲɛna ye ɲɛnakaw olu ye ganadugukaw ye fala ye i b'a sɔrɔ sinafɔw dasi han an ka taa kɛnɛ kan Keba Jalo tun bɛ yen ko in denfa tun ye Sala Bavi ye Fuseni Male hakilila min bɛ ne la vraiment fédération k'a filɛ u ka nɛgɛsoboliya ninnu mun bɛ taa nɛgɛsoboliw kɛ kɔfɛ ka Mali présider ani Mali kɔnɔ yan u ka solution bɛɛ kɛ k'u bila connexion ɲɛnama la parce que nɛgɛsobolilaw b'an fɛ yan mais n'i y'a ye hali sisan tɔ bɛ ka kɛ a la
nɛgɛsobolilaw tɛ connection la n'a fɔla ko nɛgɛsobolila ka nɛgɛso boli ka tila ka nɛgɛso jɔ nɛgɛsoboli b'ale ka taa damanda la ka taa wari ɲini e yɛrɛ k'a filɛ bon ka tila baara ka ca ka taa olu kɛ bolo sisan fɛn o fɛn bɛ yen n'u bɛ nɛgɛso boli u bɛ taa jamana président de fédération jamana yɛrɛ k'u ta u tɛ diɲɛ baara foyi kɛ ni nɛgɛso boli tɛ u ka fɛn bɛɛ bɛ d'u ma fɛn u bɛ besoin de fɛn o fɛn na a bɛɛ bɛ d'u ma n'o kɛla sisan tɔgɔ wɛrɛ bɛ fɔ Mali nɛgɛso boli la mun ni nin si tɛ kelen. Ne tɔgɔ Jɔngolo Dumuya min ka di ne ye ka fara Mali nɛgɛso boli ka kɛrɛnkɛrɛnla an bɛ yɔrɔ min na bi i b'a dɔn adamadenya ye fɛn dɔ ye mɔgɔ i b'a sɔrɔ ma waati dɔw la dɔ ka ko ka bɔ i bolo mais dɔ ka ko ma mɔ i bolo mais jamana bɛ taga ɲɛtaga sɔrɔ ko o ko la i k'i jija o la o de fɛn fana bɛ se k'e ka avantage sɔrɔ an mago de bɛ o la bi an bɛ yɔrɔ min na ko bi na Mali nɛgɛso boli ko la an bɛ jamana ko de la an tɛ mɔgɔ ko la quoi badi n'i y'a ta k'a lajɛ bi Afiriki bi anw de bɛ ten ka dɔɔni bi anw bɛ siran Burukina ɲɛ fɔlɔ mais bi na an bɛ Ala fo ani Burukina bɛ se ka comparer n'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi na o de y'anw ka ɲɛtaga ye an yɛrɛ supporter ne yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la an bɛ yɔrɔ min na ko bi na nɛgɛsoboli bɛ se ka sankɔrɔta cogo min na ka jamana sankɔrɔta bon an bɛ fɛ ka min fɔ u ɲɛna u k'u hakili to o la an mago kɔni b'o la. Ne tɔgɔ Saka Kone bon fɛn min ka di ne ye nɛgɛsoboli la jamana ɲɛmɔgɔ k'u jija a la cogoya min bɛ se min na u k'o bila a la o de ka ɲi n yɛrɛ hali kɔsan na suspension min kɛra yala k'a tɛ taa turukɛyɔrɔ bɔ tiɲɛ na an ma se ka kun don a la quoi mais n'u kun sera ka bɔ k'a kun ɲɛfɔ an ye o de kun ka diya ye bon welewelekan bɛ ne fɛ u k'a lajɛ min bɛ se min na u k'o bila a la o de ka ɲi. tɔgɔ ye Bubakari Sangare gɛlɛyaba min bɛ Mali nɛgɛsoboli kan gɛlɛyaba kojugu tɛ parce que baara bɛ yɔrɔ na bi a bɛ ka faamuya anw y'a kɛ waati min na ani bi u ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ a bɛ ka faamuya n bɛ foli lase an ka président ma o yɔrɔ la n'o ye Sidi Bagayogo ye n b'a fo kosɛbɛ ka d'a kan boli a bɛ ka taa cogo min na o b'a yira dayɛlɛliw bɛ ka kɛ donc bi boli na n bɛ se k'a fɔ tiɲɛniw de ye leaderiw sɔrɔ mais o tɛ ban baara in kɔnɔna la parce que ni panne y'i sɔrɔ diyagoya i b'o o da o don ta cogo de kan yan de ma gɛlɛyaba ye boli kɔnɔna la. bon bi ye saison dayɛlɛlen an bɛ ci ka balon na kurusi la kurusi an bɛ taa victoire kama ni le ta tɛ don min ye t'o sɔrɔ nka an bɛ kurusi 100 kɛ an bɛ taa bɛɛ kan ye kama bon n'i y'a ma min sɔrɔ c'est que an ta t'o don ta ye nɛgɛso tɛ kuma caman ye min bɛ kɛ gitɔrɔ kan a bɛ mɔgɔw fa an tɛ kuma caman fɛ nɛgɛsoboli la halisa k'u ka baara kɛ ko mɔgɔw ka baara kɛ ka kumanya dabila an bɛ baara fɛ ni kuma ye. ne ye Jibiri Kone de ye n ye Ernest de Ɲɛna entraîneur de ye e yɛrɛ ka jama lajɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan bi nɛgɛsoboli a ka di bɛɛ ye bon ne ye fɛn min bila en place o ye entraînement de ye bon ni yɛrɛ boli yɛrɛ la ne ma entraînement ɲɛnama kɛ yɛrɛ parce que souvent an famana ka entraînement an famana ka boli kɛ souvent boli bɛ da a bɛ wuli a bɛ da a bɛ wuli bon donc o yɛrɛ de tun y'an décourager mais semaine tɛmɛnen an nana arasire k'a fɔ ko boli kɔni bɛ kɛ donc n ye n ka jeunes wele k'u fara ɲɔgɔn kan k'u lamotiver ka entraînement kɛ alhamdulilayi entraînement résultat de filɛ. an ye nɛgɛsoboli dɔgɔda an ka Bamakɔ gouverneur ye Bamakɔ kafo ɲɛmɔgɔ sabula mɔgɔ don a kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min kɛra mɔgɔ tilennen mɔgɔ min kɛra sariyatigi ye depuis a bilana Bamakɔ kafo kunna a bɛna wagati min na a y'a sɔrɔ nɛgɛsoboli jɛkuluba n'o y'an ka fédération ɲagamin kun b'a kɔnɔ a ɲagamin kun jigilen don fo ligiw la a nana a ko ale tɛ mɔgɔ ɲɛda lajɛ ale bɛ sariya de lajɛ sariya ye fɛn min fɔ an bɛ baara kɛ o sira de fɛ a n'a ka mɔgɔw je pense que u ye baara kɛ o hukumu de kɔnɔna na ka ko bɛɛ sigi sen kan ka ko bɛɛ lajɛya bɛɛ ma maa o maa n'i tɛ sariya kɔrɔ ale ni i tɛ jɛ ani i tɛ se ka fɛn fɔ donc ne hakili la a ye farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ de sɛgɛrɛ ni o ye donc ka se ka farikolo ɲɛnajɛ ka basigi don a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an nɛgɛsobolilaw b'a la mais Bamakɔ boli farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ donc ce qui fait que aujourd'hui an bɛ se k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ bɛ sira ɲuman kan Bamakɔ. kɛra denfa ye bonya de don o bonya n b'o se Sidi Bagayogo ma o min y'a président o ni Buguri yɛrɛ n'a u jɛɲɔgɔn bɛɛ ne bɛ balontan kɔnɔ mais ne tɛ balontan dɔrɔn ne bɛ malidenya ko ɲɛnajɛ bɛɛ la fɛn bɛɛ bɛ se ka na ni malidenw ka sankɔrɔta n'u ka danaya ta ka da ne kan ko la ne bɛ to kɛnɛ de kan o de y'a to n bɛ nin kɛnɛ kan bi parce que u ye danaya ta ka da n kan k'a fɔ ko n ka n jɔ a denfaya kɔrɔ malidenya yɛrɛ la o ni malidenw ka ɲɛnajɛ ɲagariko kɛnɛ kan. Sala Babi ale ye Tumutu ligi balontan o président ye min ye farikolo ɲɛnajɛ sugu bɛɛ ale kɔni sen b'a bɛɛ lajɛlen na yaasa ka se ka denmisɛnninnakaw olu dɛmɛ
seko ani dɔnko a b'o damayira kɛ yaasa ka se ka min ye denmisɛnw olu dɛmɛ fala ye senfili ni bolofili a fédération bɛ n'a fɔ ma ko taekwondo a ye ɲɛmaa kura sɔrɔ ɲɛmaa kura in a tɔgɔ ye ko Aminata Traoré Aminata Maku Traoré nka min ye silakaw a bɛ olu ka sigi la Ousmane Si o denkɛ n'o ye Mokhtar ye ale furumuso do fala ye min ye maa kofɔlen ye sa u ka jɛrɛ de kɛra n'o ye u ka assemblée générale ye ale de sugandira k'a bila Alu Badara Traoré nɔ na a y'a yira sa ko baara kɛcogo ɲuman a bɛna n'o sigi baara in kɛra sibiri tɛmɛnen min ye bibliothèque nationale ale kɔnɔna na ni assemblée générale min filɛ nin n'o tun ye kalata fana tun bɛ a la maa min n'a n'o tun bɛ ɲɔgɔn na sa o ye fédération yɛrɛ président kɔrɔ ye n'o ye maître Alu Badara Traoré ye ale ye 8e dan ye min ye Maku Traoré ale ye 4e dan ye fala ye kalata kɔfɛ sa a yɛrɛ ka fɔ sa k'a kɛra 4-2 ye o la sa Badara ale y'a jɔyɔrɔ di Maku ma Maku maa min don a ye médaille d'or sɔrɔ Jeux africains na Maputokaw fɛ yen min ye taekwondo 4e dan o don a y'a ka sew n'a ka dɔnko bɛɛ lajɛlen yira ka se ka baara kɛ taekwondo hukumu kɔnɔna na min bɛ ɲɛ yira a la baara bɛ se ka kɛ cogo la sa ko k'a na baara kɛ tilennenya ni laadiriya kan yaasa baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na maa min n'o dasira fala ye n'o ye maître Alu Badara Traoré ye a ye Magu fo k'a waleɲuman dɔn k'a denmuso don n'Ala sɔnna a ma k'a n'a dɛmɛ baara in na a ka se ka ɲɛ a bolo cogo min na sabula ale tɛna se k'i sigi fo a ka wuli ka jɔ kɛ u kɛrɛfɛ yaasa u ka farikolo ɲɛnajɛ in a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na minisiri tɔgɔla sa maa min tun bɛ o ye Jangina Keyita ye ni ale ye DNSEP o maa ye ale fana y'a ye se in a lakodɔn minisiri ale tɔgɔla o la sa min ye Aminata Maku Traoré n'u b'a wele ko Madame Si ale de kɔni bilalen don bi na sa fédération malienne de taekwondo o kunna a y'a yira sa k'a fɔ ko a yɛrɛ ka baara ye auditoriya ye n'o ye sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli baaraw ye a b'o kɛ Petrobama kɔnɔna directrice marketing do o yɔrɔ la bi fala ye baara ninnu a b'a ɲɛdɔn sabula a ye baara caman kɛ diɲɛ seleke naani fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn fala ye min ye an ka jamanakuntigi kɔrɔ Alpha Omar Konare bi février kalo tile 2 o b'ale kɛ san 80 ye Alpha bangera février kalo tile 2 san 1946 Kayikaw fɛ yen o y'a sɔrɔ Mali a bɛ fɔ ale ma ko Soudan français a fa o ye Dugukolo Konare a ba o ye Bintili Jalo ye maa min don a y'a ka kalan kunfɔlɔ kɛ Kayi duguma kalanso la n'o ye tubabu kalan ye ka bɔ yen ka sila ka taa sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Kayi lycée moderne a y'o fana kɛ collège moderne a y'o kɛ Kayikaw fɛ yen ka sɔrɔ ka na lycée traditionnel Fougère kɛ n'o ye Askia ye bi na maa min don a dɔnnen don sabula an ka jamanakuntigiya kalata sira fɛ fala ye ale kɛra fɔlɔ ye a ye san 10 kɛ Union africaine a y'o ɲɛmaaya kɛ école karamɔgɔ don wulikajɔ ni cɛsiri a y'o kɛ Musa Fanga fana na a kɛra Mali farikolo ɲɛnɛ Mali seko ni dɔnko minisiri ye maa min don Alpha Omar Konare a tɛ fɔ maa ye tuguni sabula ɲininikɛla min don a dɔnnen don kosɛbɛ nka a tilalen ko a ka kalan ninnu bɛɛ lajɛlen na farafinna kɔnɔna na sa a ka sɔrɔ ka taa a bɔlen ENSUP la a ka sɔrɔ ka taa ka université kɛ Valsovikaw olu fɛ yen bi na sa a sigiyɔrɔ o bɛnnen don Titibugu ma an b'a fɔ sa ko Ala ka si jan ani kɛnɛya di président ma ani an yɛrɛ fa sabula Mala ale ni Atuna tɔ ni Dugukolo ni Ibaw olu bɛɛ lajɛlen ka cɛkɔrɔba don an yɛrɛ fana fa don fala ye an b'a fo ko Ala ka si jan ni kɛnɛya di ani président ma Tikenja Fakoli ye bataki ci an ma k'a yira k'a fɔ k'a dusu kasilen don fala ye ale kɔrɔmuso n'o ye Aissata Doumbouya ye n'a cɛ sigilen don Kurumalakaw ka sigi kɔnɔna na ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la Côte d'Ivoirekaw fɛ yen Tikenja ko sa ko a b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka dugawu don k'a kɔrɔmuso in ye sabula kɔrɔmuso in tun bɛ baya jɔyɔrɔ de la ale bolo nin waati in na a bɛ dugawu don kɛ sa ko min ye kɔrɔmuso in ye ko Ala ka a dayɔrɔ sumaya ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an sera ka kibaruya minnu sɔrɔ aw ye bi ntɛnɛndonya in na o de ye nin ye ne ani Falaye Keyita ni Famara ka taa fara Keba kan nin ye aw tulo ani aw ɲɛw garisɛgɛ ka dugawu don kɛ sa min ye monsieur le maire n'o ye Siriman Bacile ye k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn le génie Thierno Umar Asi Jalo k'a fana fo Bayiba mairie du district kɔnɔna na Sori Kɛmɛso filamuso min kelen min bɛ yen ni nɔnɔ filen b'a bolo Bamakɔ ni bɛɛ lajɛlen Falaye Jaba Sidibe k'a fo k'a waleɲuman dɔn Salakaw ka sigi la maninkaw k'an b'u fo bi an taara cɛnjamɔ danga min na Falaye a Kulubalilaka ka ca dɛ a n'a maa kuntan Jaralaka ye maa ye de kelen bɛ yen un petit peu ni
ko ne nana sɛ wɛrɛ k'ale bɛ sɔ di ne ma n k'a ma i kelen n'i ka sɔ dun ye k'u bɛɛ fo cɛsiri ni timinanja an ka kɛ an faso fɛ fala ye n'an kɛra an faso fɛ an kɛra an yɛrɛ de fɛ sabula o de ɲɔgɔnna tɛ yen ala ka tile hɛrɛ d'an ma ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45